foli ani waleɲuman dɔ an b'o ta k'o ɲɛsin anw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Cherifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika jidilen ala ka o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Bi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen lasigira aw ye ka sabu kɛ an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den n'o ye Muhammadul Madani Haidara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Fantini. Ale ka soma yɛlɛmali san kunbɛn ni ɲina ye a san 8 na ye sabula a soma yɛlɛmala 2012 kɔnɔna na nin kalo in tile 15 n'o ye juin kalo tile 15 ye san 2012 o hukumu kɔnɔna na sango san na a waati sera hakililajigin bɛ kɛ a donni na ka sabu kɛ Muhammadul Madani yɛrɛ a ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. O la an wulikajɔw kɛ ka don dugu kɔnɔna na ka seereyakanw ta maa minnu ni olu bɛ Muhammadul Madani dɔn a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani maa minnu jɛra ka se ka seereyakan sɔrɔ a la min sɔrɔl'o la Mukhtar Bagayogo ani Adama Jawara ka sɔrɔlenw fɛ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An karamɔgɔ fa an y'a dɔn ni kuranɛ jogo ye mun fɔ an y'a fa dɔn ni o de ala sɔnna ma an kɔni ni fa ye waati caman kɛ ɲɔgɔn kan yan ni ala ka diɲɛ ye an ma foyi yara ni sabali ani muɲu ani majigin ani ka mɔgɔw dɛmɛ k'u bɔsi sitanɛ na an ye fa ye o baara dama dama de yan waati mun na ni fa b'a tɛgɛ kɔrɔta Jɛngɛnɛbugura ye ko n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'ale bolo jigin walejugu dɔra Jɛngɛnɛbugu kɔnɔ yan a toɲɔgɔnw cɛra ni jiginba ma sɔrɔ bolo in na a y'o ta bomoji la ka misi fɛ cɛkɔrɔba y'o labɛn kɛ ka ban a mɛnna o de la mɔgɔ caman b'a fɔ k'u bɛ dugawu kɛ ala ka karamɔgɔ ka denbaya kɛ tan ne ko non ne kɔni ye mun faamu dɔrɔn karamɔgɔ ka denbaya bɛna baara mun kɛ minnu bɛna don u n'o cɛ ani fɛn mun bɛna don n'o baara cɛ an y'a ɲini ala fɛ ala k'olu de ta tiɲɛ sinon ninnu ka ko dilanlen bannen don a mɛnna ni ala ni karamɔgɔ yɛrɛ ŋaniya ye baara nɔgɔyalen don sira kan an bɛ mun dɔn fan fana na kabini bi ma se kabini misiri yɛrɛ ma ci an ye mun kɔlɔsi fara o ye kuranɛ ani hadisa ani ka mɔgɔw tɛgɛ minɛ k'u bɔ walejugu la parce que anw bɛ si yan waati mun o y'a sɔrɔ misiri yɛrɛ ma jɔ ka kɛ tan karamɔgɔ ka so kɔrɔ in kɔnɔ 2 heures du matin ninnu 1 heure du matin ninnu fa ni a ka kolominɛnaw bɛ na ka na karamɔgɔ ka so kɔrɔ in kɔnɔ u bɛ wajuli kɛ fo ka se waati jama fo ka se sanga jama n'anw jiginna ka bɔ an ka poste la an bɛna zigi pour que ka se ka fa lamɛn a bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye ala ka kuranɛ hayaw ye a bɛɛ ye hadisa ɲɛnamaw ye pour que jamana anw minnu bɛ ntuguru nɔfɛ ko an bɛ se ka kisi cogo di anw bɛna lamɛnni kɛra o waatiw janyana bon alhamdulillah o kɔfɛ an nana ye fa toro o sira kelen de kan fo ka t'i tɛgɛ kɔrɔta bangɔni na bon donc jogo in sɔrɔla depuis a bisimila ye ni a somɔgɔw ka yamaru ye ani fa yɛrɛ ka dɔgɔdenya an y'a dɔn ni dɔgɔdenya fana ye an y'a dɔn ni barika ɲini ye a ka cɛkɔrɔba nɔfɛma bɛ yen ko mun ni cɛkɔrɔba ye sanga kelen n'a ye an ma fa kɛtɔ ye ka si dara minɛ a ka bonya de bɛ sa bɛɛ ma a ka karama de bɛ sa bɛɛ ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na ala ka yafa k'a ma a dɔgɔnin minnu bɛ yan an b'a fɔ n ko ala ka kow to nɔgɔya u ye baara mun b'u bolo bi ala ka ta fanga d'u ma yani an ka se ka foli kɛ an bɛ foli kɛ an karamɔgɔba yɛrɛ ka Cherifla Madani Haidara ani an ba naani tani Jara tani Fatumata tante Aisha ani tante Alima k'an ka foli se u bɛɛ lajɛlen ma k'an ka foli se Amatijani ma a n'a dɔgɔnin cɛman bɛɛ lajɛlen ani musoman bɛɛ lajɛlen Muhammadul Madani Haidara an bɛ se ka foli de k'a ye vraiment a ye anw yɛrɛ bila sira min kan an ka jɛ kɔnɔna na an y'a dɔn ni bi cɛ an ma foyi dɔn a la ni ɲumanya tɛ nisɔndiya ka mɔgɔw bɛɛ kɛ kelen ye an teriw yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ la fa ne bɛ se ka kumaba 2 de fɔ a kan a ye min fɔ anw yɛrɛ ɲɛna a ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ 2 dɔrɔn de fɔ sinon n tɛ se ka foyi fɔ fa la ko mɔgɔw tɛ min dɔn a la wa fa ka kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka ban Muhammadul Madani Haidara an ka baro senfɛ a y'o de fɔ a ko ale ka ɲɛnamaya bɛɛ ale fa tɛ fɛ ka kuma bɔ a da diɲɛ kɔnɔ a ma kuma min analyser ka kuma tɛ a yɛrɛ ma ko ale t'o kɛ fiyewu o de la an tora baro la a y'o fɔ dɔw ko fa tɛ kuma a ko non n bɛ kuma mais
ne tɛ fɛ ka kuma de bɔ n da kuma min ye kuma lankolon ye o de la ni bɛ kuma o kuma bɔ i da mɔgɔninfin ko f'i ka a sɛgɛsɛgɛ i kana kuma fu fɔ o de la fa ka ɲɛnɛmaya bɛɛ a fatulen mɔgɔ si ma se ka foyi fɔ fa ma ko min ye kojugu ye walima min ye kuma jugu ye parce que a ko ale bɛ kuma fɛn fɛn bɔ a da kisɛw de don hali baro la ale t'i fɛ ka kuma fɔ kisɛ tɛ min na fa a y'o fana fɔ an ɲɛna n'i ye mɔgɔ ma se ka kuma jugu fɔ fa ma a ko diɲɛ hali n'i y'ale bila Amérique palais kɔnɔ ko ale ka salon kɔnɔna ka d'a ye ka tɛmɛ palais kɔnɔna kan Amérique palais kan parce que mɔgɔ ni yɛlɛ yɔrɔ cayara ko caman bɛ f'i ma nka fa bɛɛ b'a dɔn a tɛ taa yɔrɔ si a ka salon kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ mana na i b'a sɔrɔ a ka salon kɔnɔ yan n'a bɛ min fɔ a b'o fɔ a ka salon kɔnɔ yan wa mɔgɔw y'o seere donc fa kɔni anw b'a fo de k'a barikada a ɲɛna ne Musa yɛrɛ ma ne bɛ fa ka lahɔrɔma de la bi parce que ne bɛ baara min na bi n'o ye mobili boli n m'a daminɛ don min fa de ye ne wele ka conseil dɔw di ne ma ne yɛrɛ ni Ala cɛ fo bi ne b'o de sira kan wa n b'a dɔn ni ma b'o kan n bɛ n ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ n ka baara in kɔnɔna la o la fa ne b'a fɔ anw de b'a fo k'a barikada Ala ye min don a da k'o fɔ mɔgɔw ye ko anw y'a nafa sɔrɔ ne yɛrɛ Musa ne bɛ n ta de fɔ ne y'a nafa sɔrɔ parce que ne ka ɲɛnɛmaya bɛ ka taa o de kan bi Ala barika la ani fa barika a ye ne wasa ka ne bila sira ɲuman kan k'a fo k'a barikada vraiment a bɛ da yɔrɔ min na bi k'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma Ala ka da yɔrɔ nɛɛma a y'an ko kitimɛ Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ min na Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka foli se famille Cherifla bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ min fɔ aw ye Mamadu Madani kan an bɛ fɔlɔ a ka dugawudenya de la a ye anw kalan o de la sani anw sen bɛ don a sen na anw tun bɛ cogo min na ani anw gɛrɛla la anw changera an bangebagaw ye lafiya min sɔrɔ an na Ala b'o dɔn an bangebagaw b'o dɔn anw yɛrɛw b'o dɔn an changera parce que ni cɛ in kun ye mɔgɔ ye n'a y'i diya i b'a fɔ ko danni na Ala fɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔn quoi parce que mɔgɔ min bɛ se k'i to funɛkɛya la k'i to denmisɛnniya la Ala ye se d'i ma mais a ma Ala kuta n'a se ye an b'o seereya a ma Ala kuta n'a se ye a ye sira min yira anw yɛrɛw la o ye dugawudenya sira de ye n'an nana a ma hali n'an bɛ taa an ka tournéw la don dɔw la an bɛ bɛn sɔgɔmada heure min kan an bɛ bɔ pour que an ka se joona an seyɔrɔ la mais n'an wulila sani an bɛ taa fɔlɔ mɔdɛmɛrɛ bɛ don a faw kan ka don a baw bɛɛ kan ka taa sira ɲini u bɛ sira d'an ma mais don dɔ n'an y'a sɔrɔ hali ba in dɔ ma wuli fɔlɔ taama bɛ sumaya o kama n ba karisa ma wuli fɔlɔ a ye sabali an b'o kɔɲɔ parce que a tɛ fɛ ka don anw yɛrɛ gasi la quoi parce que heure min fɔra n'o sera ni anw yɛrɛw nana u ka tila k'a ye ale yɛrɛ ma bɔ o da b'ale yɛrɛ la vraiment o b'a degun a b'a fɔ a ye n kɔnɔ n ba karisa ale ma wuli fɔlɔ n b'ale kɔnɔ dɔɔni n bɛ sira ɲini an bɛ taa an y'o dɔn a la vraiment o y'anw kalan quoi n tɛ anw t'olu dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ sama kow nɔfɛ parce que anw ma kalan o la mais n'i nana Cherifla fo ni i yɛrɛ ko ne tɛ n jogo bila n'o tɛ hali ni jogo tolen nana Cherifla n'i nakun ye Ala ko ye i jogo ɲuman bɛ bɔ Cherifla yan an y'o ye cogo di a y'o ye a fa la a y'o ye a baw la an bɛ jɛ an bɛ taa seli kɛ a fa nɔfɛ tamani u bɛ san caman bɔ sisan mais an b'a dɔn hali a fa Cherif Usumani Madani Hayidara n'o y'an fa ye a ba bɛ yen mais ale yɛrɛ ni jama min bɛ se yen mais ka taa ye ni jamaba in cɛla an fa tɛ se ka jɔ fiyewu ka ba fo a b'a sigi de ka ba fo puis a bɛ fugulan bɔ a kunna a t'a fo hali ni fugulan ye bon n'o den ye fɛn kɛ bangebaga ko la an b'a fɔ a y'o ye a fa de la a y'o ye a baw la a fa de ka ɲi a baw ka ɲi a bɔra du min fana kɔnɔ du ye barika du ye dawula du don yɛrɛdɔn du don n'aw nana an nɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ ni ko dɔw la an bɛ fitinin dɔrɔn de fɔ a la n'o tɛ foyi tɛ se ka fɔ a la parce que anw n'a taamara ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ taama dɔ senfɛ an bɛ taalen dugu dɔ la an donna jama gurupu dɔ la jama ka bon kosɛbɛ a y'i to mobili de kɔnɔ ne bɛ ka mobili boli n'a ye jama in na mɔgɔ girinna dɔ de mɔgɔkɔrɔba dɔ bɔra ka bin quoi a ko ne ma ko ne ka n jɔ minnu m'a nɔfɛ o ye ko jama bɔ kan ka taa ko n ka n jɔ n jɔ min binna ko ka taa lawuli ko ka na n'a ye an yɛrɛ ka baarakɛlaw gardiw fara ɲɔgɔn kan ka taa tigi labɔ jama de la ka na a kana k'i tigɛ di a tigi ma vraiment
o ne wasa kosɛbɛ po kani jama ye me ka ye mo kelen ne be foko fa bora ka bi me o kama antema to ko kan jo fale ka mo bi ne de fale ki tege da makafo o ne fa mo le madani na ni bale no fe ibi kala ngata de ni maseka kala le ko no fe na wayira kala ntugo te ila blen quoi ame mi ngondo fala chien la woni madala ni kuma fola bse ka o fofo ka sa dana barsa ay kalanda mene ne bulu de pa ka prani ke fogata se folisema ndu kalana ne bulu saad ziwazala enno ya jete mene o konna na ka damne depuis aga duguma kalana fogata se chamanche kalama ni sanfe kalama mogo mi yɛrɛ cɛsirila kalanko yɛrɛ la fɔlɔ barisa a y'a ye k'a fɔ ale ka kalan o ka d'a fa ye n'o y'a seydi Cherif Usmane Madani Haidara donc o kɛra a ma kalanko ni fila jɛ quoi kilasi yɛrɛ kɔnɔ ni résultat kɔni kun bɔra mɔgɔ 5 fɔlɔ a kun bɛ ye olu kɔnɔna na donc mɔgɔ kun don mɔgɔ min ni a cɛsirilen don kalanko in na bon a cɛsirila fana fa ka hakilila o fana tangani na kosɛbɛ ni hakilila o dɛmɛli la kosɛbɛ bon fo ka taa kɛ a tilalen an fɛ yan nɔ bagi la ne yɛrɛ déplacera ka taa fo Moritani ka taa ɲɛɲinini kɛ yen nɔ a tɛmɛna anw ka niveau kan niveau jumɛnw de bɛ yen n'a bɛ se k'a ka étude continuer n'a bɛ se ka kalan continuer yen nɔ n taara ka taa u ka kalanyɔrɔ dɔ sɔrɔ yen nɔ an mago bɛ kalan min na ale ye n'o ye diinɛ dɔnni ni a faamuyali kalanw ye an taara o kalanyɔrɔ sɔrɔ yen nɔ n'o ye ma'adul hali lil buhus wa dirasat al islamiyya fi Nouakchott donc an taara ka taa renseignement ta yen nɔ ka ɲɛnɛninw kɛ yen an y'a ye a bɛ se ka iltihaku kɛ yen an y'a ye a bɛ se ka ka kalan tɔ continuer yen nɔ donc ne taara ka t'o fɛnw bɛɛ ɲɛɲini taga ko fɔlɔ la ka segin ka na ka sɔrɔ ka papiyew labɛn ka taa tɔgɔw sɛbɛn donc ne n'a yɛrɛ ka tila ka voyager ɲɔgɔn fɛ tuguni ka tila ka taa yen nɔ donc o jɛ ninnu kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ don mɔgɔ min yɛrɛ majiginnen don kosɛbɛ ale yɛrɛ ti fɛ a ka dɔn yɔrɔ yɛrɛ la k'a fɔ ale ye karamɔgɔ den yɛrɛ bon min yɛrɛ ne tɔ yɛrɛ fa la kosɛbɛ an taara don université min na i b'a fɔ ten tɔ n'a bɛ ka kalan continuer a ma da o ma quoi a yɛrɛ tilala ka auto formation kɛ c'est à dire ka a ɲini n yɛrɛ ka fɛn dɔ kɛ n yɛrɛ ye ne nana ko n ka kalan kɛ yan dɛ mais n tɛna da yen nɔ ma donc an b'a fɔ o ma ko seku minnu bɛ Moritani yen nɔ a dugu kɔnɔ a n'a dugu kɛrɛfɛla la n'olu bɛ mɔgɔw kalan kitabu wɛrɛw la minnu n'u t'olu kalan kalanyɔrɔ in na a yɛrɛ taara ka tila ka taa o mɔgɔw ɲini a bɛ t'o darisu ta olu fana fɛ tugun donc la vraiment mɔgɔ kɔni don mɔgɔ min ni a cɛsirila kalanko la a cɛsirila et puis kalan yɛrɛ fana na ala ye kalan a ye cɛsiri min kɛ ala ye o dɔnniya d'a ma o dɔnniya dɔrɔn tɛ dɛ ala tila ka hikima d'a ma a la donc ni o ye kodɔn ani kodɔn faamu ye ka tila k'o fana d'a ma mɔgɔ kun don tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ɲininka fɛn min na k'a k'a f'i ye n'a y'a walawala i b'a faamu donc an bɛ se ka min fɔ a la vraiment kalan kɔni kɔnɔna na hala ni mɔgɔ o mɔgɔ jara ani kalanden minnu jara kalanden ninnu bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ tɛ fiyewu mɔgɔ min ko i kun b'a ye k'a fɔ k'i b'a dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛla quoi k'a fɔ n'a ni tɔw bɛ ɲɔgɔn na k'a dɔn ko nin ye Hayidara den ye i tun t'o dɔn a la quoi kuma dɔw la n'a kun fɔra i yɛrɛ bɛ sigi a la yɛrɛ parce que ale masumayalen don a ka kuti ten tɔ bon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ min kɔni don a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a cɛsirilen puis a bɛ fɛn o fɛn n'a b'a kɛ fana a b'a ɲɛɲini k'a dɔn wa n'a ye min f'i ye o don o ka bɔ yen fana a tilala ka fa lafiya kosɛbɛ du kɔnɔna yɛrɛ la parce que tiɲɛ yɛrɛ la du kɔnɔna yɛrɛ la kalandenw ladonni a n'a dɔgɔnin minnu bɛ yen a tun kɛlen ka isirafuba kɛ o kan ka kɔlɔsiliba kɛ o la k'a jateminɛ min kan ka bila yɔrɔ min na min man ka bila yɔrɔ min na min kan ka kɛ cogo min na kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a cɛsirila o la kosɛbɛ donc vraiment an kɔni bɛ se ka min fɔ o de kɔni ala k'a da yɔrɔ nɛma ala ka a kalifa ala k'an yɛrɛ ka tasiw ala k'u bila yɔrɔ ɲɛ bon yɔrɔ a ka duwadenya kɔni mɔgɔ tɛ se ka fɛn kɔni fɔ o la yɛrɛ o kɔni o ye dɔɔnin don bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ fa ma deli ka na fiyewu ka kuma a fa fɛ a jɔlen wa fa m'a wele fɛn foyi la k'a bolo b'o la n'a m'o bila de ka taa lamɛn donc vraiment an bɛ se ka min seereya kan kɔni an tɛ se ka fɛn foyi seereya fɔ an bɛ min dɔn an bɛ min kɔni dɔn a kan o ye ɲuman de ye quoi
naka jeo ko na nye jogo munun ko shara ambe sika fitini dron de fara sino nenga amba fo anga tante en permettre wala nye jogo folo min ko shi ankara mogora o de do dia ere do dia muye fa dronte pa dronte mbora famina mbo buye mbora bamna mbo de buye alita kuntoyi afaya kanga se mogo mo ma du ko sanfe abaya kanga se mogo mo ma du ko sanfe atenemso mo ke o sadira bonambe aka buye kanga se mogo mo ma bangi basraka fa ka nyina ma ko na ka buye sera bema a shite klikele aka dogo masira mogo mi ma amasala wala e kabako bade adama den ka jina tigara na mborai anye ko shilika yera yera tunye mo chesrini basaudi alaka latiro ale dia fa denche mauna foloye wa chesiri kala ale ma wajibi muna anana sura fa bisra minka ode chesiri kamago genka bosra jugura kamago bla baranyonga wala fatun chesiri be okura shu anikli absika fayin wasa chugumi absika fayin kuna wolo chugumi fayin ga bara bisika nye chugumi do na taw na ala sona mo kana bora mimba kuna suli fa ka chesiri kunyo ye shu anikli nambore watu dona na se afayere no Sheikh Usman Madana Haidara aya kanun ka fo akabo jamana kono ka mali bla pew kata fo Mauritania akasega ta kalange nga kalante ni kalangoro doni bi ankara mugora fa bi siga kalaya fa mo bi femna ka soro mali kono ya me kalangote afora ide boy kata sengenene ikata geleya nene jinye don kacha tay chesiri ka doni nyini gelera iyere ka bloki bo ni sengena ka doni misoro o ka boy bulu ka temene mindima ode anfa boka ta Mauritania a jena ntali fana karamo mi nyini ayakete atara kalange ki chesiri o beko fere jija ka recherche ko ka doni nyini mfa yi min fo na ala sona na retina da nyere na dogi boka ta dona taw nini chew yi nyon soro ngaseka waso ngaseka puma kan fa wasa kan adu wasa kan yere wasa ankara mo ka hakilna tunyo ye shu anikle no ya madani namborai aka jina tike famba kera bamako ya ala ila tike ke aleka siu be kera bamako ya bamako ka deono be ba do ami jina tike domna ko bi mo mana den soro bamako ya ko lamoya ayini bamako bi je ka lamode nga bamako mali lamode hal shini sogoma ni che wote jerani adama din jera du ko lo inkaya tirisira almadin sira mo ya sira siginyo sira besona ankara mo fay ka fo jugu nyantigi do aka foiti se mogoma aka bashi foiti se mogoma ala mata korofoli mo ko fe ki ka kuma fo nga gara ankara mogoma nayi baro kon ke na duna mo wore ka kuma na atigi ko fe doro ay wale ba yere nyini ka bo kuma na parce que be ka kuma mo fonti fendo na nti fendo femina te fe ganda dona wala otu ka ba ko bay aka jina tigela chiera jina tiga famba kon kera jugu manka ani chesri ka wulika mo bla sira nyuma ina fa ya fasro sira nyuma ka chugumi atara ka tu sira nyuma nika wala anti sika nyina ko fuka jebuli wala amba nyina ala fe ala ka hinana ala ka ya fama ala ka kaburu noro atara munu soroy ala ka hino bera minum ba soroy ka se hala nyire ta duma abeka soro ni lahiru me anyata ala ka dafalu no ay ka laba ngunyande anama kira buye kama sola rasul bara intako flana o kera aywa ankara mogola ka o keren yala ankara mogo aseyidi Sherif Ahmad Tijani ale minye fa balmake ale mana fen fo a balmake la maya fo mamin kana ka fo ka fara aywa ani mato munun jera tako flana barawla hali sisa Mukhtar Bagayogo ale ka sorolew anga jeka anyamadaw fe. الحمد لله القائل يا أيتها النفس المطمئنة ارجئي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ala fole ka ala barkada ala mi bi aka ni minu yokoto atala olu kuma ɲɔgɔnya o bɔ waati la k'a fɔ ni segi kana i ma yɔrɔ ala jɛnen ka bɔ i ma i yɛrɛ jɛnen ka bɔ ala ma ne ka sɔrɔta ye do ne Allahu Ta'ala ka jɔnɲumanw cɛ la do n ka aljinɛ kɔnɔ o la ala ba in an bɛ o tanu kɔ ala waleɲuman dɔn ka kisi ani nɛɛma caman ko ɲini ala in fɛ a k'o kɛ a ka danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan n'o de Muhamadu Mustafa ye Abdulayi den ani
a somɔgɔ sanumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'o kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka taa se diɲɛ ma ya rabbi ala ka an bɛɛ lajɛlen o la ka bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbaga ni an lajɛbaga ni silamɛya ka foli n'o de ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ala ka hamu nɔgɔya ala kan sago d'a ma ala ka hɛrɛ k'an ye labanko ɲuman bɛ ala bolo ya rabbi ala k'o nɔgɔya ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammad wa ali o la an filɛ sigi min na bi nin ye hakili miiri ani tasi o bilali an filɛ o sigi de la ka kɛɲɛ ni an balimakɛ Mohamed Al Madani ale ka soma yɛlɛma ka bɛn nin kalo in ma ni o de ye le 15 juin 2012 o la an filɛ 2020 de la bi o kɔrɔ san 8 o de sɔrɔlen filɛ an fɛ ni yɛrɛ k'a fɔ san 8 o de sera tan nin b'a yira an na k'a fɔ an bɛ ɲɛnamaya min na ko banfɛn de don waati ko de don an bɛɛ lajɛlen bɛ ka min b'a kɔnɔ. Seyidi Mohamed El Madani Haidara n'an ko a ma ko Fa a bangena Tamani o min bɛ Barawuli mara la Segu région kɔnɔ Mali jamana kan ni ka bɛn san 1985 waati ma 1985 du den cɛman fɔlɔ don wa jɔra fɔlɔya jɔyɔrɔ la ka kɛ misali ye a dɔgɔw ani baden bɛɛ lajɛlen ye faso kɔnɔ ani kabila kɔnɔ n'a ka kɛwale ɲumanw ye a n'a ka fɔtaw ale de ye an fa denkɛ fɔlɔ ye denkɛ fɔlɔ min fana jɔra denkɛ fɔlɔya jɔyɔrɔ la ka yɛlɛ den tɔw la ni fɛn bɛɛ ye ni jogo ɲuman sira bɔli ye ka o sira taama yɛrɛ ye ka tila ka an tɔw bila o sira kan o dama tɛ ni jija ni cɛsiri ye a nana fa sɔrɔ min na ni o de ye dawa ye diinɛ in laseli ye a ye a cɛsiri o la k'a jija o la du in bɛɛ kɔnɔ ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ye o sira bɔ k'a daminɛ ka sɔrɔ ka an tɔw kalan ka fara a yɛrɛ kan o la o tɛ sɔrɔ ni min tɛ o de ye dɔnni o la ka du bɛɛ don da kelen sabu o de ye fɛn kuma dɔ la ni kɔrɔ min bɛ du ɲɛfɛ ni ale jɔcogoya ma ɲɛ a bɛ gɛlɛya o kɔrɔ ka se ka du bɛɛ minɛ cogoya kelen na an ka du kɔnɔ a bɛ ten de an fa filɛ an baw filɛ an ka du kɔnɔ a bɛ ten de bon min nana ni o ye ka den tɔw mɔ o kan o ye ale de ye n'o ye Mohamed El Madani sabu min kun ka kɔrɔ ale n'o ye an balimamuso ye Habibatu Haidara n'o wele ɲuman ale de ka kɔrɔ a ye mais ale ma balo kosɛbɛ a ma san caman sɔrɔ ni an ye sabu ale fatura ka si to san 14 15 bɔɲɔgɔnko de la mais Mohamed El Madani ale min ni o de kɛra du fɔlɔ ye sisan an ni ale de ye waati jan in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan a kɛra dugaden ye ni ka mansaw bonya ka mansa filaw bonya a tun b'a yɛrɛ majigin ka maaw bilasira ni kodɔn ani faamu bɛɛ lajɛlen ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ safɛ ni fa kun ko k'a bɛ e ladi a kun bɛ e yɛrɛ kamana gan wa min bɛ kɛ e ladi a kun kɛ e kɔnɔ ko de e ka kalanden ye e de ye karamɔgɔ ye sa a bɛ ladi quoi a t'i tɔɔrɔ fiyewu i tɛ degun sɔrɔ a la et puis n'i taara sigi k'i miiri ba dɔ ko a kumana ye ni bonya dan ye hɔrɔnya kɔfɛ a tɛ permettre tuguni k'o kɛ kelen kɛ tuguni ça fait i yɛrɛ tun bɛ sigi ka fa yɛrɛ ka maaya lajɛ a ka maaya o de tun bɛ i yɛrɛ waaju quoi sabuna e ladi e yɛrɛ mana t'i sigi a la k'e ɲɔgɔnnanin e valeur n'ale ta a tɛ da ɲɔgɔn ma mais o ka tila k'e ladi bonya kɔnɔ fo e yɛrɛ ka tila k'a miiri peut-être e yɛrɛ de ye karamɔgɔ de ye kalanden ye majigi dan ye bamugu Mohamed El Madani ka diɲɛ labɔ kɔnɔ maa jogo ɲuman tun don bɛɛ da bɛnna o kan sabu ye ko o ye fɔ ko ban fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenya nɔgɔ walima ka danbe buruja a ye yɔrɔma jɛya o bɛɛ lajɛlen na o min kɛra sababu ye ni k'a ka waajulu baaraw nɔgɔya bolo ka maaw wele ka na jogo ɲumanya ma ani jɛlenya sira Mohamed El Madani fɛn kelen k'i wasa dɔrɔn a kan ala yɛrɛ ye kira tanu ni min ye n'o ye jogo ye Cherifla Madani Haidara nana an la kunu ni o jogo ko in ne ala ka tila ka den bɔ a la min ye denkɛ fɔlɔ ye o ka tila k'i sen da yɔrɔ la k'i disi gosi ni a jogo ye ne ma dan sɔrɔ o de la wa ni danti fɛn na danti o de la parce que Cherifla Madani Haidara ma foyi fɔ an ye ko jogo ni dara ala la k'i kile a ye den min sɔrɔ Mohamed El Madani n'o ye denkɛ fɔlɔ ye a y'a fa jigi fa a ɲana a n'a kɔfɛ o la anw y'o de fɔ
jogo ko sira kan anw ni a wolola ɲɔgɔn kan ka mɔ ɲɔgɔn kan nka foyi tɛ yen jugumanko sira kan jogo ko sira kan k'anw bɛ se k'a fɔ an ye min dɔn a la walima an ye min sɔmi sɔrɔ a la ni juguman dɔ ye anw t'o dɔn. O ye Ayisa ɲininka alakira jogow la tuma dɔ la k'a sɔrɔ minnu b'a ɲininka a ka sahabaw de don minnu bɛ kira yɛrɛ dɔw b'a ye mais ja fɛn dɔ bɛ se ka ye mɔgɔ la so kɔnɔ kɛnɛma mɔgɔw t'o kalama. O la anw minnu ni a jɛra so kɔnɔ ni an mɔna ɲɔgɔn kan yan o la anw bɛ jogo dɔn a la o ye muɲu ye o ye yɛrɛmafa ye o ye jogo ɲuman baara kɛli ye o ye ka se to ɲɛ ka ko to Ala ma anw bɛ a dɔn ni o de ye. O ka don Muhamadu Madani Haidara a tanu ti ban quoi hɔrɔn ka mɔgɔ tanta don n'a fɔra k'i ye hɔrɔn ye Muhamadu Madani Haidara tanuni hɔrɔn bɛɛ ma wajibi don c'est ka da kan n'i y'a sen i tɛ taa bɔ foyi kɔnɔ Muhamadu Madani Haidara ka ko la ni kabako dama tɛ. An karamɔgɔ bi yan ne lamɔna yan de ne tɛ diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn ni nin dun tɛ ni ye nin tɛ yan n bɛ tamani ne ka yɔrɔ dɔn ne dan ye ne dogo dɔ sanfɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi mais an ye denmisɛnniya kɛ k'a ban karamɔgɔ an fa m'a ladi fa ladi siɲɛ 2 ni to yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ballon filɛ an man kan dan tɛ mais don dɔ ballon filɛ la bin donna mɔgɔw kule la karamɔgɔ nana ko mankan ka ca ka salon kɔnɔ bamugu ka se ka ta o don na ka na se fa ka fatulu ma mankan ma kɛ ko 2 kɛ ka salon kɔnɔ n'i y'a kɛ a bɛ tele faga karamɔgɔ ma se k'a ladi o fɛn kelen na siɲɛ 2 depuis ne y'a dɔn fo ka se saya ma a ma ladi siɲɛ 2 fɛn kelen la ko nin to. An yɛrɛ b'a seereya anw n'a jɛra denmisɛnniya na depuis anw n'a tun bɛ da dɛbɛn kelen kan ka wuli an bɛ seli ɲɔgɔn fɛ anw ma foyi y'a la ko vraiment mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nin ala kota ko dɔ ye ko fa y'o kɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ anw m'o ye wa anw n'a jɛra a tɛ foyi fɔ an ye an y'a hakili to a yɛrɛ la an y'a janto a yɛrɛ la an ka hakili to a jogow la aw de bi filɛ bi i n'a fɔ kɔnɔ kɔngɔtɔ bi filɛ dugu ma cogo min na donc n'o b'i la fɛn min bɛ yen hali ni a cɛ man ɲi k'a fɔ ni haramu tɛ dɛ nin fɛn in yɛrɛ de kɛcogo cɛ man ɲi fa tun b'an ladi an k'an yɔrɔ janya ka bɔ o bɛɛ la. Kabi ala k'a da a y'i disi gosi a ko ale ma jɛnɛya kɛ anw y'o sabati ne tugura kɔ fo ka taa s'a ka saya ma deli ka fa ye appel la ko a filɛ k'i den ka taa appel kɛ ko nin se ka n'appel ye ni wajulu banna an tun bɛ baro kɛ fo fajiri a b'a fɔ an k'an janto an yɛrɛ la an k'an janto téléphone na an k'an janto musow la k'olu de bɛ mɔgɔ ka daw la nɔgɔ ko tɔgɔ ye bakijɛ de ye bonya ye bakijɛ de ye ko nɔgɔ tɛ k'u baki la Muhamadu Madani Haidara de tun bɛ nin fɔ an ye o de la mɔgɔw bɛ t'u dama kasi a la ala bɛ sɔn a dugawu bɛ jaabi parce que a y'a kɛ k'a ɲɛ a ma kɛ ka tiɲɛ o de la ne b'a fɔ a ma ko Haidara den Haidara. Don dɔ fana an bɛ mobili kɔnɔ ka taa o b'a sɔrɔ fa dege tangani de don mobili la an bɛ ka taa a ko ne ma a ko Juba a ko ne sigira ka n yɛrɛ lajɛ a ko n y'a sɔrɔ ne bɛ n ka vie daminɛ ja de la a ko n y'a sɔrɔ n b'o de la quoi a ko mais ko ale sigira k'a yɛrɛ lajɛ k'ale y'a sɔrɔ o taara k'ale dan mɛnna bamugu kabako dan nin de Côte d'Ivoire don dɔ an bɛ ka taa an bɛ mobili kɔnɔ a ko Sulemana kuma dɔ a tun bɛ ne wele Sulemana Mutari b'o kalama kuma dɔ a b'a fɔ zikiri a ko Sulemana ko mara ka ɲi ko mara ye tiɲɛ ye dɛ a don dulokiba jɛman b'a la a bɛ mobili ɲɛfɛ chauffeur kɛ bɛ k'a kɔndi Dawudi ne bɛ kɔfɛ ne ko Usazi n ye nin fɔ mun na a ko ne tun bɛ bɔ kalanyɔrɔ la n bɛna n waraka dɔrɔn ka sakiw bila ko n bɛ taa kulonkɛ la walima n bɛ taa balontan na ko cɛkɔrɔba bɛ se ka n wele ten n'o ye Cherifla Madani Haidara ye a b'a fɔ fa mobili bɔ an bɛna taa ci la fo kuma dɔ ale tun b'i sigi k'i miiri cɛkɔrɔba bɛ ka nin k'ale la mun na n bɛ bɔ kalanyɔrɔ la min na n kan ka kulonkɛ kɛ waati min na a b'a fɔ n ka mobili labɔ an ka taa yan mais ko ale y'a nafa ye bi cɛkɔrɔba ma tan di ale ma ale ka se ka fɛrɛ diɲɛ ma mais a ye tan d'ale ma a ka fɛrɛ ala ma a ka ala ye ko ale filɛ wasa kɔnɔ bi a ko solo lebu tɛ ne Muhamadu Madani na billahi a bɛ ka nin fɔ a mobili kɔnɔ o don ne ko ala ne jogo kɛ ni cɛ in jogo ye jɔnni b'a dɔn k'i n'a jɛra k'i bɛ se k'a fɔ i delila ka fa ye ka nin kɛ hali kulonkɛ sira la juguman kan ala ka dugukolo kan o tɛ yen
Jagnebugu wajulu la ako ne model madani ne la mona yani kanga demisena beke ya mbolo koro talen fle ni min de la ka nyi demso nofe walma ni min de la ka nyi appel la ni demso o tigi ka mbolo jigi la hara mitanti wajulu keble ka disi gosi na jogoy ni che de sara ka ni ke doron na fati na kunna ako chokoroba ya le mara ale jogo nyana ale jogo kera ala sakoy akera yere sakoy ay bega ne fo ay dulugi ba fense adoki keta ka bolo la disi ko solo ne wasale no ni jogo bi me ko chokoroba yin lamo ka wolo doni ba du kono ni ga tla ki chasri doni nofe ka dloki bo ka da ka nyini ni sebeya bela jelenye ka gera doni dungowla ka doni kanu ni ga doni ba nofe boli Sherif Mohamed El Madani ayo barake bo ola Seydi Mohamed El Madani Haidara ni ya ka wajulu takajate mine na kuma wajulu la iba don ko doni maka balaka kuma parce que aka wajulu akumbu klade nabi kuma damine abaka kuma kla o don maka wujulo jogode nyebla be kuma nununa chemanche be kuma nununa labambe kuma nununa waniya ka walada mawdula me na titiri min fo aka walada ka na dona o wala wala la ibita surati faraka bo kono fiu fona mako be ka moko wala nafa kuma dola wa ka wajulu la fana pour que ka doko don baka kuno aka daludi chugoya mokoma system dama dok ma bolo daludi lila namatu do kuma bolo turku do kuma bolo madola pour que reka se ka moko la sama abi fola kisa dumando la munu na ka mawdu kaka o kofe abi soro kana ni qur'an ayawi o kofe abina ni kira ka kuma we abina ni don maka ka kuma we me kuma dola fana aka system mi abada mine adillatu nakliya la no de ye qur'an ayawi ni hadisaw ka soro ka kisa o ke ka laba wa kuma dola daludi to ap mi faraka do usulul fiqh konnana wala nga du kono ya don ko sra la karamo dewna ale de tumbi benye o mi ya chesri ka se ka jija ka doni nyini ba do ko afamu bala a doniya bala ale de anyemo e ko niya tasro sra la ale de anyemo e ala nyemo e min kalfala ala klala ka abunya ko fene di ama ni asra bey te doni mi kumbala ani famu mi kumbala faka ko kunte kalangono kwa seni mo ya miri abiki kono ko kalando kwa misalara save do ye jinemora doke ni nana fafi ngo fa ngo china ngo ni jinemora nya ko me ngo mafi anga kala ako nga sitaye kwa ni asitaye nini ndo me nga ti wa ben kala ni ware na ko nga to dugu ka je ni dugu jara aba wadam ta kala mais savant hakili do de kumala be kunte mi ni na ma jere kwa ne o feminu foi fatara do sokono ama sunoga do ne ni fate sunogo ne ko ni dona faga salon gono so ni be ne be si pra doguna ta ni ne fem fe ga shugono fa kuma don ko fa fem fe ga shugono ne kuma don atere sigi ke hakili jagabo dugu jele fen nu yere fen o fen a be sitene ka ba domina Sherusman madana idara ba fa ko fa tafsir ken mogo yebi akono ma Suleiman ko chorba tafsir da be kunga ken mogo yi iba mogo de kundo a pernen kundo ka place ma kono mi se ka chorba jigi fa chugo di anyana ana kofe mogo do bo noro la itikayo fa kun pernen ne do ka chorba sigi yoro ma kono pernen no chorba inyana ani kofe ki jigi fa wa kuma ka kuma kolosi arabukana iti faka arabukan foto e jiena ko akalente kan hawo kolosi ala Qur'ana sura min na me baya dalubo kono ne suratu mumtahana ma chama ba fo mumtahina me ale de ko mumtahana do ya kori ko eko filitala akolla ni ko mumtahina o ismu fa'ilwe o sura dun to dara muso de la muso munu ni ala yolu la jarabi akanga ke mumtahana ka ke ismu mafuli yene ba do ko Qur'ana jigira ukaso aya senda ngana usenda yoro ani chekumba usenda yoro sabu ala jonya ani walijuya abe soroni manguto munu ye ani bara ni wulika jo munu ye ni betun dafara shirifkela
o dɔ ye ka su si I ɲina ka Ala wele n'a gindo tɔgɔw ye yalasa a kɛ fara Ala teriw kan sabu a tun bɛ sigo ni fɛn min ye n'o tun y'a ka miirina ye o de ye k'a fɔ n bɔra a la o tɛ baara bannen ye f'i yɛrɛ kɛ kɛ a ye walima ka tɛmɛ a la sɛbɛya la ani cɛsiri la o kama jogoɲumanya in bɛɛ kɔfɛ a kɛra kɔlɔsitigi ye ka daba ma wele su fara tile kan o tun tɛ kɔtigɛ a bolo don dɔ n y'a ye a bɛ ka wurudi kɛ quoi n ko fa ma n ko fa n k'ale bɛ ka wurudi kɛ mun nɔfɛ kun n ko fɛn min ka di ni fɛn bɛɛ n ka Ala y'o d'i ma n'o kɛra bɔnnaya ye bi a ma dɔn ma tila ka kɛ kira bɔnna dɔnnibaga den a ma tila ka dɔn ma tila k'e yɛrɛ kɛ dɔnnibaga ye bi ka tila k'i jama b'i nɔfɛ mɔgɔ b'i fɛ mɔgɔ y'i kanu i bɛ wurudi kɛ mun kun nɔfɛ kun a ko ne ma a ko i b'a kɛ ma faamu a ko depi Ala k'ale da ale ma wurudi kɛ wari nɔfɛ a ma wurudi kɛ sanu nɔfɛ a ko ale bɛ wurudi de kɛ ko dɔnnibaga du tɛmɛnenw kɛra cogo min na ko nin du in kana kɛ ten n'o kama n ko fa n ko ni e y'o dɔn nin du in tɛ kɛ ten bilen ka fala ni yatimɛ ɲɛji cɛ ka muso cɛsabaatɔ ladon Mohamed Madani jogo dɔ tun ye o ye a kɛra sababu ye ka gwana hakɛ min don furu la cɛlakaw ni musolakaw la min bɛ kɛ ni kumakan ye walima min bɛ kɛ ni musaka bɔli ye k'a di maa tɛ o jate da dɔn ni Ala yɛrɛ tɛ minnu y'o faso bila ka taa dɔnni ɲini yɔrɔw la garibudenw na a ye olu minnu fɛrɛya bɔ ni k'o sama nafolo la yalasa u ka dɔnni ɲini sira bɛ se ka nɔgɔya u bolo o ka ca a tun jɔn bɛ ni du minnu ye k'u la dumuni Ala ɲɛda kama a jɔra banabaatɔ minnu jigi kɔrɔ ni k'o furakɛ jate tɛ se ka o ban fiyewu kelen a bɛ hinɛ adamadenw na n'a ye dekun y'i la hali n'i ko fa ma dɔrɔn tiɲɛna ne yɛrɛ cogoya ma ɲi bi n ma lafiya kosɛbɛ a b'a fɔ karisa sani k'i sigi ten taa dɔgɔtɔrɔso la o yɔrɔnin bɛɛ yɛrɛ de b'a bolo don a yɛrɛ kun ka wari bɔ k'a di ma taa I ka t'i furakɛ ne yɛrɛ bɛ se ne yɛrɛ o siɲɛ hakɛ min kɛra ne ɲɛna ne bɛ se k'a duuru kɔnte sisan n b'a mɔgɔw dɔn a ko karisa sani k'i sigi ten parce que bana filɛ nin ye n'i sigi n'a ye a bɛ juguya de mais n'i wulila k'a ɲɛɲini a bɛ se ka furakɛ joona nɔgɔya la a b'a bolo don a kun ka wari bɔ k'a di ma t'i furakɛ ne nin m'a bɔ n'a kɛra min ye I ka na o kɛra ko ye vraiment an tɛ se ka ɲinɛ min kɔ fo lahara fo ni seere kun don ka sɔrɔ se t'a ye fitinin min tun b'a bolo wallahi a salen ni an bɔra a kalama k'a fɔ k'a kun jɔlen don dɔw ka luwanse sara ye a n'anw minnu bɛ jɛ la an t'a kalama a salen ni anw y'a dɔn muso dɔw cɛ salen tun don k'a kun jɔlen don n'olu ka denbaya ye Ala kama fi sabilillahi anw minnu n'a bɛ jɛ la anw t'o kalama a tun bɛ sɔnni kɛ n'a kɛ ni bolo ye numan bolo tɛ bɔ a kalama Mukutari Bagayogo Jan y'o caman kɛra ɲɛna n'a y'a sɔrɔla duwawu jaabi o ye Ala ka maa ɲumanw taamasiyɛn dɔ ye ni fancinin tun y'a kan sama Ala ma ko min na seli fana kuma Ala tɛ lansara kɔnɔ o la wa hali sini a bɛ ten ni maa min y'a kɔsɔn jira Ala la Ala bɛ sɔn k'i ka hami dilan k'i ka mago dilan n'a barika ye n'a hɔrɔma ye sabu a y'a dilan a ma tiɲɛ o de kosɔn a ka balo kɔnɔna na adamadenw ma kɔtigɛ a ka da la duwawu ɲini na wa soma yɛlɛmalen bɛ ten hali sini n'i sera a ka dayɔrɔ la kaburu dɔw la I na cɛw sɔrɔ ye walima ka muso dɔw sɔrɔ ye minnu b'o dama kasi Ala la n'a kosɔn ye wa Ala b'u jaabi n ka kuma kɔfɛ cɛkɔrɔba ko ale yɛrɛ bɛ Ala deli n'a denkɛ in ye Mohamed Madani n'ale Hayidara yɛrɛ ni kamanagan nana ale bɛ Ala deli ni Mohamed Madani ye ne ka kuma confirmera wallahi mɔgɔ bɛ den dɔ wolo mais I tɛ da la mais Hayidara ye den min wolo a dara la wa den yɛrɛ sɔnna fana fa ka danaya yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la ani fa jɛɲɔgɔnw والله أنغو أنغا شير صودا مدوني من برالا مرورك ما شجاني بالرجال ولا فقد الذهاب إلى المجال ولكن قد شجاني فوت طوعمي تفرد بالمفاكر والمعالي ولي الله ذو شرف وجاه سليم القلب من غل وقال جنلتك كتالي نيتشو يعني ومانغوتومه تشدو تارا منو تمتمناني منو ني kuma dɔ la deli ye fɛnba dɔ de ye saya la deli ka bon a la kosɛbɛ mais an bɛ min ni an y'o sɔmi sɔrɔ ni a dekun ye an yɛrɛ kan ni o ye an balimakɛ in tununi ye an na a kɛra dekun ye an kan
dekun min sabu an kun ɲɛ bɛ mustaqbalu min na an ɲɛ bɛ sini min na sini natɔ an ɲɛ b'a ka dawuru la ye an ɲɛ b'a jɔyɔrɔ la ye an ɲɛ b'a ka baara kɛta la sini nata la mɛ sini ma se fo k'ale minɛ an na bi o ye an dekun mɛ a bɛɛ bɛ segin jɔnni ma o ye ala de ye o kɔrɔ ala bɛ fɛ fɛnw ka kɛ cogo min a bɛ taa o cogo ninnu de la o kɔrɔ se bɛɛ bɛ ala de ye mɛ an b'a dɔn fɛnɛ dekun bɛ kɛ deli de la i n'a fɔ Mahmud Abbas Laqat a b'o de fɔ a ko saya ka jugu mɛ saya juguya bi deli de kofɔ n'o tɛ i b'a mɛn mɔgɔ caman sara ni mɔgɔ miliyɔn sara nin yɔrɔ la kuma dɔw la i bɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ ye mɛ i ka mɔgɔ den kelen dɔ sabu e b'o dɔn a bɛ nɔ dɔ bila dusukun na janko ale anw bolo kɔrɔ dekun dan don mɛ kuma dɔ la mɔgɔ ka dekun mana bonya sayako la jɔrɔ hami ni taaba ye o ye a taa yɔrɔ de ye ni an sera o yɔrɔ ma anw bɛ lafiya sabu b'a dɔn ale ni waliyu bɛ ala bolo ale b'a la waliyu lahi zu sharafin wa jahin salim al qalbi min ghillin wa qalin mɔgɔ de don mɔgɔ min ni ala sɔnna a ka kɛ sira ɲuman taba ye a yɛrɛ sabu an bɛ jogo de dɔn ala ka waliyu ye wa puis mɔgɔ min fɛnɛ dusukun langoloyalen don ka bɔ juguya ni hasidiya ko bɛɛ ma ale tun ye o cɛ de ye wajulu kɛnɛ kan walima wajulu sira kan fancinin tun ye cɛfarin ye a tun bɛ taa ɲɛ de dɔn a tɛ segin kɔ dɔn a ma maa ɲɛda filɛ a m'i ka setigiya lajɛ a m'i ka fanga bonya lajɛ a ye wajulu kɛ ni cɛfarinya ye i n'a fɔ a ka cɛkɔrɔba b'a kɛ cogo min ɛsɛ yede Sharif Usman Madani Haidara ne k'a dɔn ko Madani Haidara ka farin ne m'a dɔn Bamakɔ yan fo an kelen ka minɛnw ta k'an kunda Côte d'Ivoire kan an dontɔ dugu dɔ la Madani a fɔra ko cɛ dɔ bɛ yen diɲɛ don o don juma o juma alimami bɛ kutuba yɛlɛ ni Haidara ye a b'a jigin n'a ye alimami ko mɔnɛ min b'ale la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ale t'a dɔn a bɛna se Haidara ye don min na k'a sigi faden jama cɛ la ka bayako in dalilu jɔ Haidara la k'a malo bɛɛ ɲɛna an bɛ don dugu da fɛ Ansari ɲɛmɔgɔ y'an kunbɛn ka foliw di b'o de bɛ accueil kɛ fɔlɔ accueil kɛnɛ kan u gɛrɛla fa la ni mobili kɔnɔ an bɛ jateminɛ na o de la a bɛ fɔ ko mɔgɔ jugu b'i ka so tiɲɛ don dɛ parce que i nɔfɛ mɔgɔw ni i ma ɲɛ olu fɔlɔfɔlɔ de b'a dɔn ni ɲɛna olu fɔlɔfɔlɔ de b'a dɔn wallahi ni fa tun man ɲi an tun b'a to an kɔnɔ an tun tɛ se k'a fɔ parce que an kɛra a fɛ an kɛra a fa fɛ an tun b'a sutura a fa kama mais an ma lebu de y'a la f'an k'o fana fɔ bilahi lebu t'a la a ko o don Ansari ɲɛmɔgɔ ko a ma ko fa m'i deli an kɔni bɛ fɛ i ka na wajulu kɛ mais bayako i bɛ tɛmɛ o yɔrɔ ka karamɔgɔba dɔ bɛ yan kalannen don dɔnni yɛrɛ yɛrɛ de b'a la donc a bɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ de ɲini an tɛ fɛ fitinɛ ka wuli an bɛ fɛ i ka bayako to yen fa ko ko kuma na aw bɛ bayako in na aw ma da bayako in na a ko ne fa fɛnɛ tun bɛ ka ala deli de mɔgɔ min bɛ yen k'a bɛ ka ne Mamadu Madani Haidara fa Sharif Usman Madani Haidara ɲini k'a bɛ débat kɛ n'a ye ne fɛnɛ tun bɛ k'o cɛ dɔ de ɲini i b'a sɔrɔ ne k'o dugawu de jaabira bi an jiginna ka minɛnw jigin dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ a ye délégation wuli k'u ka taa fɔ alimami ye ko Haidara mana k'a denkɛ fɔlɔ nana ko a bɛ fɛ u ka débat kɛ sugu de ka d'a ye yan ballontan terrain de ka d'a ye yan walima yɔrɔ jumɛn de ka d'a ye k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko n'u ye miniti 15 sɔrɔ ɲɔgɔn na bilahi k'a bɛ yɛlɛma su bere a tɛ segin ka taa fa ɲɛda la ye Bamakɔ bilen e tun b'a jama na Mukutari délégation wulila k'u bɛ taa ne wulila n ko n bɛ far'o kan ko to yan ne ko fa munna a ko k'e ka teli dɔɔni a non Haidara ne ye n sigi parce que o waati fiɲɛ tun bɛ ne na kosɛbɛ donc ne tora a kɛrɛfɛ cidenw taara u nana f'a ye ko karamɔgɔkɛ ko vraiment ko ale tɛ sini sɔrɔ ale kan ka soli ka voyager donc ko n'u bɛ se ka a to waati wɛrɛ la fa ko a ye segin a ka taa f'a ye ko sini ka diya ko débat ye 15 minutes de ye quoi 15 minutes ko entre fitiri et safo u ka ɲɔgɔn sɔrɔ o furancɛ kɔnɔ dɔrɔn ko kabako dɔ yɛrɛ b'olu ni ɲɔgɔn cɛ quoi k'ale mako b'a la o de la ko sini ka jan bilahi u taara karamɔgɔkɛ nɔfɛ ka taa f'a ye karamɔgɔkɛ ko bɔ ko a tɛ bi a tɛ sini k'ale tɛ débat kɛ o don na u seginna ka na ci fɔ Mamadu Madani Haidara ko karamɔgɔkɛ ko k'a tɛ débat kɛ o don ne kulela la ko ne bi fa fo Haidara wolode ne bi fa fo mɔgɔ gansan tɛ ni taara janjo la Madani ni taara janjo la ne bɛ taa i kɔ ni yɛlɛla kulu kan ka taa wajulu kɛ mi yɛlɛ i kɔ kulu kan
katakuleila haidara defa kori fentila. Ko ni maa min y'i fa ladegi i ma tɔɲɔni kɛ o kama Sayidi Muhamɛdi Madani a ye wuli ka jɔ kɛ cɛkɔrɔba ka kuntilenna kɛra fɛn min ye a ka wajuliw sen fɛ n'o de ye ka Muhamɛdi Mustafa ka diinɛ lase hinɛ ni laadiriya ani tilennenya bɛ se ka sabati dugukolo sanfɛ cogo min ni jogoɲumanya sira bɔli ye n'i ko i dan bɛ Ala la i tilen a ka wajulu sinsinna nin kan ni ka fɛn di maaw ma fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka jogow galaladon k'an bɔ nɔgɔtɔ wale bɛɛ lajɛlen na layidu 6 walima i k'a fɔ ko silamɛya donkan a kɛra sababu ye maa min ye o ta dabaama de bɛ a jate hakɛ dɔn. Walal Madani a ka nin laseli laban in n'o ye tournée laban in ye anw bɛ a fɔ o kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye anw fɛ k'a mɛn ko mɔgɔ dɔ taara wuli ka jɔ kɛ kalo kelen bɔɲɔgɔnko maa 1,100 hakɛ ye baya k'a bolo o ye a fɔlɔ ye an k'a mɛn maa dɔ fɛ ko o y'o kɛ. Sayyid Sharif Muhamɛdi Madani Haidara a ye dabaama ka wele jaabi ka bɛn san 2012 juin kalo ma a kɛlen kɔ ka san 27 balo dugukolo in sanfɛ a kunkɔrɔ talen a saniyalen ni ka maaw saniya. nin kun ye Mukhtar Bagayogo ani Ustaz Adam Jawara olu ka sɔrɔlenw ye wala an balimaw an sera ka min sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma bi juin kalo tile 15 o min ni o bɛnna Muhamɛdi Madani ale soma yɛlɛmali dati dɔ ma san dɔ la san 2012 kɔnɔna na o la san 8 an b'a dɔn don o don dɔ de bɛ fara fa ale mankutu kan don o don i b'a ye jamakulu caman de bɛ yen minnu bɛ kanda sɔrɔ ni fa ka laselikan ye minnu bɛ kanda sɔrɔ ni fa ka mankutu kumaw ɲɛfɔli ye o la nin bɛɛ sababu ɲuman ye an fa min ye ale min sɔnna ka fa dilan ka jogo dɔ a la ani an ba sanuma minnu bɛ yen minnu sɔnna ka fa dilan k'u jogo dɔ fa la an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ sini kɛnɛ ala ka a d'u ma ka foli kɛ maa o maa de bɛ yen ɲɛnamaya kɔnɔna na i t'a dɔnnen don i t'a dɔnnen tɛ n'i bɛ kɛnɛ sigi fantini tɔgɔya la an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ sara wa fo ka wale ɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.